Nin ye dugadenya de ye. Walahi. Den minnu bɛ yan aw de ye dugadenw ye. A balimakɛ y'a seko kɛ nka a yɛrɛ ye koba kɛ nin ye dɛ. Walahi. K'a fɔ karamɔgɔ kana taa fiyewu f'i ka n'i sen jɔ an bangebaaw la. O ye koba de ye. Walahi. Parce que ala ka jamakulu bɛɛ la. Min ka di ala ye n'a bɛɛ ye. O ye kiraw nabi ɲumanw ye. Walahi. Olu kɔfɛ kira somɔgɔw ni kira kanuɲɔgɔnw ni kira tugunnamɔgɔw de ka di ala ye. Mais ala tugunnamɔgɔ bɛɛ la min ka di ala ye n'a bɛɛ ye o ye ala ka diinɛ ɲɛfɔla ye. Walahi. Min b'a kan ni tiɲɛ ye n'a bɛ k'a fɔ ni tiɲɛ ye o de sen bɔgɔ ka di ala ye ni danfɛn tɔ bɛɛ ye. Walahi. Sangare o don. O tuma an balimamuso a n'an bamuso a mago bɛ dugawu la bi. Walahi. A mago bɛ sarakati la bi. Sangare. An b'a fɔ denw ye u jigi kana tigɛ. Nin kɛnɛ tɛ ɲɛji kɛnɛ ye. U k'a dɔn dɔrɔn u bɛ ɲumanya minnu kɛ a hinɛ ka se musokɔrɔba ma ko a bɛ k'a sɔrɔ yan. Walahi. Sarakatili jariyati o ye den ɲuman ye. O dɔ ye den ɲuman ye. Ni mɔgɔ ye den ɲuman sɔrɔ den ɲuman ka ɲuman o ɲumanya diɲɛ na i b'a sɔrɔ kaburu la. Den ɲuman ka alabato o alabato diɲɛ na i b'o sɔrɔ kaburu la. O tuma nin y'an ye an ba kaburu kunna. Walahi. Ka na ala wele ka kuma ala fɛ. Walahi. N'i ka mɔgɔ taara polisi la walima gendarmerie la walima kaso la ni somɔgɔ b'i la i somɔgɔ bɛɛ bɛ fɛɛrɛ kɛ k'i bɔ kaso la. Walahi. U bɛ taa faamaw deli ka wari di faamaw ma wa u bɛ taa dumuni d'i ma kaso la yen. Mais anw bamuso bɛ kaburu kɔnɔ yan ala faama bolo. N'anw y'o dalen to yan ka kini dun dugu kɔnɔ k'an pan k'an sen yan ka ɲinɛ o kɔ o ɲɔgɔnna dangadenya tɛ bilahi. Mais diɲɛ faama ye ka mɔgɔ minɛ i taara intervention la. Ala faama ye anw ba minɛ an mana intervention la o b'a yira k'o dangadenw de ye. Mais nin y'an nalen de ye intervention na ka kuma kabakolotigi faama fɛ a ka hinɛ an ba la. A ye barika ɲini dɛ. Mɔgɔ bɛ su barika sɔrɔ ka ɲɛnama barika sɔrɔ. Walahi. I bangebaa e kun tɛ fɛn o fɛn dɔn bangebaa ko la n'a sara k'a sɔrɔ i t'o dɔn. N'i y'o dɔn a bɛ minnu fɛ olu siraw minɛ. A balima siraw bonya. A teri siraw bonya. Minnu y'a bonya o bonya. Ani minnu ye kelen o bonya. A ka laɲini ye min ye o bonya. Wa to ka n'i ɲɛ da a kan i ka dugawu k'a ye. Ninnu mago b'an ka dugawu de la an'an ka sarakati. Walahi. K'a fɔ Isa n'a kɔrɔw ɲɛna a n'a balimaw ɲɛna. Ko musokɔrɔba mago t'an ka wari la bi. Walahi. A mago t'an ka sanu na. Mais a mago bɛɛ de an bɛ min di ala ka jɔnw ma o ka kɛ hinɛ ale ye. O dɔrɔn. A n'an bɛ kuma min kɛ ala fɛ. Walahi. O tuma an ka président bi yan. Ni an ka président ye. Kosɛbɛ. O kɔfɛ. An ka vigile bi yan kab'an an nana. U tɛ foyi la nin baara in kɔ. Walahi. Sunɔgɔ t'a la. Ayi. Ala ɲɛda kama. Walahi. An bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye. O tuma an jamakulu sanuma farala ɲɔgɔn kan ni ala ye. Ka na kuma ala faama fɛ. Walahi. An ka a y'an ka mɔgɔ min minɛ ka don a ka kaso la. N'o ye kaburu ye barisaku. An bɛna faama de deli. Walahi. An bɛna faama de deli. An bɛ faama deli. Ni faama yafalen kɔrɔ don a ma hali delili bɛ dɔ fara yafa kan. Walahi. An bɛ faama deli. N'a y'a sɔrɔ ko an ba bɛ degun kɔnɔ delili in b'a to a bɛ bɔ degun kɔnɔ. O tuma a ye dugawu kɛ a ka siw ye dɛ. Walahi. Silamɛ su bɛɛ mago bɛ dugawu la. Sangare. Wala wala. O tuma a bɛ ŋaniya siri sisan. Bɛɛ b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye. Musokɔrɔba in ala k'a da yɔrɔ nin ma bɛɛ b'o miiri kɔnɔ. Ani i yɛrɛ ka silamɛ su minnu sara i bangebaaw i jɛɲɔgɔn i ni karamɔgɔw a bɛɛ miiri nin kɛnɛ kan yan. An ka jɛ ɲɔgɔn fɛ an ka suratul ikilasi kulu huwallahu ahadu. Walahi. Fo ka taa bila a laban na ka bisimila bila a bɛɛ ɲɛfɛ. An k'o siɲɛ saba kalan musokɔrɔba ye. Walahi. O saba mana kalan an bɛɛ b'a fɔ ɲɔgɔn fɛ an da la ko ala k'a jigiyɔrɔ ɲɛ ka hinɛ a la. An bɛ sɔrɔ ka taa cɛkɔrɔba kaburu la. Mais i k'a dɔn dɔnnibaaba lalimu tiɲɛtigi dɔ tɛmɛna don dɔ. Kaburudo dɔ kɛrɛfɛ. A tɛmɛntɔ k'a y'a bolo ɲɛsin kaburudo in na ko ala n bɛna kulu ala o kalan siɲɛ saba. Ala ye ka yafa kaburudo silamɛ siw ma minnu bɛ degun kɔnɔ. Tuma min na n'o fɔra o yɔrɔ bɛɛ ko a ye kulu ala o siɲɛ saba kalan. Jibirila mɛlɛkɛw b'a fɔ a dɔnnibaa in ɲɛna o yɔrɔ la ko silamɛ mɔgɔ 537 k'o de tun bɛ yen min tun bɛ juru kɔnɔ minnu tɛ bɔ fiyewu. Nka ko kulu ala o siɲɛ saba kama ala yafara bɛɛ ma. C'est-à-dire kulu bi ala deli. Wa ala deli yɛrɛ ye tiɲɛ koyi. Mais fo mɔgɔw de k'a faamu quoi ni mɔgɔ min y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ mɔgɔ faga ni janfa la kulu tɛ foyi ɲɛ ye. Mais mɔgɔ min bɛ yen ni ɲɛnamaya filiw y'a sɔrɔ ala deli b'o yafa. Ala delili b'o yafa. Wa o dama tɛ dɛ. An ka silamɛya an bɛɛ bɛ silamɛya dɔn ni min ye. Silamɛya ye jogo de ye. Anw y'o de dɔn kɔsa in na. N'o tɛ anw ye min dɔn o de ye seli sun min ka di y'o kɛ. Bon an bangebaa caman y'a ka ɲɛnamaya kɛ. An ka kiiri bɛ kɛ fɛn k'an di min dɔn wa. An tɛ fɛn min dɔn ka taa an kiiri n'o ye. Aa o ala ka kiiri cɛ man ɲi dɛ. Ala b'an juger ni fɛn y'an ye min dɔn de. Ni mɔgɔ min ye baya dɔn ka ba la, o tigi ye kafiri, hali o tɛ muso. Mais minnu ka kodɔn n'u ka faamu ma s'a ma, u ka danaya karamɔgɔ ma f'u ye, u balola min kan, u ka kiiri bɛ kɛ n'o de ye. Walahi. O mɔgɔ de ka nin faamu. Wala wala. Voilà, i b'o sigilen su o su da la, a den baara kɛ walima su yɛrɛ ye baara kɛ. Wa su den si tɛ baara kɛ ni su ma baara kɛ. Mɔgɔ ŋaniya de bɛ na ni den ɲuman ye. Walahi. O den ɲuman bɛ na ni karamɔgɔ ɲuman ye dugu la. Sangare. O de kɛra sababu ye bi anw filɛ kungo kɔnɔ yan. Walahi. Musokɔrɔba Ala ka hinɛ a la. Amin. A bɛ ŋaniya siri sisan. An bɛ kilasi kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 3. O ka kɛ nɛɛma ni hinɛ ye musokɔrɔba ye. Ani taabaa silamɛsu bɛɛ ye. An bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ, bɛɛ bɛ dugawu kɛ ko Ala ka hinɛ a la. An bɛɛ da ka kan. An bɛɛ ye silamɛw de ye, n'an bɛɛ kumana Ala bɛ sɔn. Wa dɔ tɛna ka na dɔ kɛ ka dɔ to yen dɛ. An bɛɛ b'a kɛ. O kɔfɛ fana an bɛ sɔrɔ ka taa cɛkɔrɔba kaburu la. Ala sɔrɔ ka sɔrɔ. A bɛ ŋaniya siri. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Bɛɛ k'a ɲini Ala fɛ, Ala ka hinɛ a la, Ala ka hinɛ a la, Ala ka jigin Ala ka dayɔrɔ nɛɛma, Ala ka sira kan. Sangare. Nin y'an ye cɛkɔrɔba kaburu de la. Walahi. Min bɛ wele ko Zangɛ. Tarawele Turamakan. N'u tun b'a wele ko numukɛ. Naam. Toujours an bɛ kaburu dɔ la Gana Bamanan yan. Ɲɛnamaw ka foli kɔfɛ. Naam. An ma ɲinɛ suw kɔ. Ayi. O ye silamɛya ni hɔrɔnya ye. Sangare. Diinɛ dɔ ko ko kaburudola ta ye haramu ye. Walahi. Ni su t'i bolo. Kɛra. Mɔgɔ k'i wolo. Naam. Walima mɔgɔ k'i ba furu. K'i wolo. K'i balo k'i fɛrɛbɔ. Naam. O tigi ka sa i ka n'o su don k'i kɔ don. Anw m'a dɔn o den modèle min ye o. Allahu akbar. Sangare. Sangare. I ba k'i kɔnɔ ta. Kalo 9. A tɛ se ka da kɔnɔ kan. Ayi. K'e b'a kɔnɔ. N'a y'i da ngiringɛrɛ kan. Jakite n'a b'a yɛlɛma. F'a ka wuli k'a sigi. Walahi. N'o tɛ k'i barajuru bɛ fereke k'i fa. Jakite i bangenen kɔfɛ. Ba y'i sigi a sen kan. San 2. Walahi. I bɛ bo k'a kan. Ka sugunɛ k'a kan. Ka fɔɔnɔ a kan. Walahi. N'i banana a tɛ sunɔgɔ. Sangare. O ba salen. Ko k'o su ko dɔrɔn ka t'o fili bɔgɔmugu la k'i kana se yen bilen. Allahu akbar. An t'a dɔn o den modèle min ye o. Sangare. N'i ko dangaden dɔrɔn i ye dangaden yɛrɛ valeur kɛ dangaden la. Jakite. Naam. Tiri waleya man ɲi. Walahi. Nin cɛkɔrɔba in fatura 2008. Sangare. Denw ma ɲinɛ a kɔ. Ayi. O de la u bɛ fɛ n'u ye Ala ka maa ɲuman o maa ɲuman sɔrɔ. K'o d'an b'a la k'o ni dabaa ma cɛ ka ɲi. Walahi. U bɛ fɛ ka na n'o den ye u bangebaaw kaburu la. Sangare. A wala wala. Parce que Ala mago bɛ aw ɲɛda ninnu de la. Ala kama ɲɛdaw. Walahi. Nin kɛnɛ ye kɛnɛba ye dɛ. Allahu akbar. N'a fɔra cɛkɔrɔba ye a dan bɛ bɔgɔmugu la yan. Naam. Musɔrɔ dan bɛ bɔgɔmugu la yan. A den anw minnu ye. Walahi. Anw filɛ nin ye diɲɛ fɛ wari ɲini na. Sangare. Kilimu jukɔrɔ. Walahi. Vandilo kɔrɔ. Boisson. Jisuma. Walahi. Moto boli. Mobili boli. Naam. Telefɔni ci. Wasabu la. Walahi. I bangebaa dan bɛ bɔgɔmugu la. Sangare. Bon, wasabu tɛ baasi ye. Ayi. Kilimu tɛ baasi ye. Walahi. Kana ɲina ko i kɔnɔ tabaa bɛ bɔgɔ la. Nin ye tiɲɛ. N'i ɲinɛn'o kɔ. Naam. E ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ ye dagan ye. Allahu akbar. A ye barika ɲini. Sangare. Silamɛw ka barika sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ de bɔsira silamɛw la. Walahi. K'a bɛɛ kɛ bida ni musirikuya ye. Anw ka nin diinɛ in. Naam. N'a fɔra ko suko kuma t'a la. Hali Muhamadu tɔgɔ man ka fɔ o. Ayi. E ko Muhamadu fatura. Walahi. N'a sɔrɔ ko suko t'a la. Su tɔgɔ kan ka jɔsi. Walahi. E ni mɔgɔ jɛra diɲɛ na. Naam. Ala ko la. A y'i kɔ saya la. A taara bila bɔgɔmugu la dɔrɔn a y'a kɔ don a ma se bilen. Aw ye mun fitiri walew ye. Sangare. O b'a yira k'a ka jɛ hali baganw ka jɛ ka fisa a ye. Walahi. Jakite bagan tɛ hali bagan dɔw. Naam. Ni bagan dɔ sara bagan dɔw nɔfɛ dɔw bɛna a sumusumu. O bagan kelenw yɛrɛ. Nin ye tiɲɛ. Janko mɔgɔ o bɛ kasi fana. Walahi. Ne delila ka kɔnɔ dɔ sa kulo kulo. Naam. Den 2 kelen sara. Min sara n y'a fili. A filila yɔrɔ min tɔgɔlen taara jɔ a bɛ kasi ye tile ni su. Walahi. A tɛna so. Ne ko mɛ n ko anw ka a sagi furu la. Anw ka selila wane dɔw ko yan ko ka t'i ɲɛda su kan k'o ye haramu ye. N ko nin kɔnɔ in bagan hakilintan. Wallahi. A balima dɔ fatura a bɛ k'a jɔ yen a kasira ka kasi fo hami y'a faga. Allahu akbar. Ala kira ka bana laban ye kira minɛ Bakiya kaburudu la. Kira kun dalen tɛ su don koyi. Ayi. A kun dara ziyara de la. Wallahi. Ka taa ɲɛ da kaburu kan. Sangare. Mais ziyara wale ɲuman dɔ don. Wallahi. Ziyara ye wajuli koba de ye. N'i nana nin dali lajɛ sisan. Wajuli dama dama b'a la. Bon nin filɛ nin ye bɔgɔ la. Aw bolo k'a bɛ dingɛ kɔnɔ sisan. Wallahi. Mais ayi. Nin waati in na. Zangɛ yɛrɛ b'an cɛla yan sa. Allahu akbar. A ye dɔnniba bɛɛ ɲininka o la. A b'an cɛla yan, a bɛ ɲɛdaw filɛ filɛ. A bɛ minnu dɔn, a b'a fɔ aw nana nin diyara ne ye koyi. A tɛ minnu dɔn, e bɔra min a b'o fɔ, e yɛrɛ tulo t'o la. N'i ye seka ye sisan, an tɛ bɔ yan bilen fiyewu. Ayi. Mais anw yɛrɛw sigi bɛ an senw kunna, an pressé bɛ taali yɛrɛ la. E bɛ taa kɔrɔ fɛ, e bɛ taa tile fɛ. Wallahi. An tɛ fankelen fɛ. Anw pressé bɛ k'an bɛ taa ko dɔ kɛ. Wallahi. N'i yɛrɛ tɛ fɛ an ka bɔ ale kunna yan. Ayi. Wa ala fana y'a gɛrɛsɛgɛ anw na bi a kaburuda la yan. O y'a ŋaniya n'a ka baara ye. Den ɲuman, n'i den ɲuman sɔrɔ. Wallahi. O de la hali n'i tɛ ala nɔfɛ. Den ɲuman sɔrɔ bɛ maa tila. Mɔgɔ ŋaniya. Parce que mɔgɔ dɔw de tile la. Ala ko faamu tɛ fiyewu. Wallahi. Mais hɔrɔnya ni danbe la, o bɛ cɛw ɲɛ. Hɔrɔnya ni danbe la, o bɛ musow ɲɛ. Wallahi. Olu ye diinɛtigi wɛrɛw de ye. U tɛ mɔgɔ tɔɲɔ. Mais o tɛ diinɛ ko ɲɛdɔn. Wallahi. O tuma n'olu ye den min sɔrɔ, o bɛ kɛ diinɛtigi tiɲɛ ye. Hali fɛɛrɛ t'a bolo. Allahu akbar. A tɛ komi kuranɛkalan ye mɔgɔ tubili de ye o. Ayi. Kuranɛkalan tɛ maa tubi o. Wallahi. Kuranɛ jogo baara de ye tubili ye. Sangare. Ne t'a kalanni jala ye mun ye? Kuranɛ kiraha kɔni ye ka lecture kɛ dɔrɔn. Wallahi. Mais kuranɛ kuma laɲini baaralen. Bon mɔgɔ dɔw ye kuranɛ baara k'a sɔrɔ kuranɛ t'u bolo. Anw ka bamanan dɔw ye kuranɛ baara. K'a sɔrɔ kuranɛ kun tɛ yen. Ayi. Kuranɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ, nka a kun t'anw fɛ yan. Jɛnɛ ye haramu ye, an ka bamanankɛ ma sɔn a ma. Sonyani ye haramu ye, bamanankɛ ma sɔn a ma. Jaba ye haramu ye, bamanankɛ ma sɔn a ma. Mɔgɔ faga ti bɛn, bamanankɛ y'a yɔrɔ jan ye nin bɛɛ la. Sinjitigɛ ti bɛn, bamanankɛ ye nin bɛɛ to yen k'a sɔrɔ wajulikɛla ma se yan. Wallahi. A ba hawa den. Wajulikɛlaw seli yan, fa bɛɛ kɛlen misiri ye. Asagfirullah. Fa bɛɛ kɛlen kogo korilen ko misiri. Wallahi. Fa bɛɛ kɛlen kogo ni korilen ko misiri. Sinji tigɛra, balimaya tiɲɛna. Hinɛ banna, denmisɛnnin tila bɛɛ kɛra dangaden, faama bɛɛ kɛra so, mori bɛɛ kɛra maafala, maakutigɛla, dɔrɔgu feerela, ani tiɲɛnikɛlaw ye diɲɛ nafolo nɔfɛ. Wallahi. Kuranɛ ko cogo di? Ko cɛya ɲini, diɲɛ nafolo ɲini, diɲɛ sɔrɔ ɲini de y'an ɲini ala kɔ. An bɛ to la fo an bali k'an yɛrɛ ye bɔgɔ la. Wallahi. Don an bɛ laban ni ɲɔgɔn na ye. O ye n'i garisigɛ jara i laban ni ɲɔgɔn na, n'i garisigɛ ma ja, i ta tɛ kɛ tan. Wallahi. Nin kɛra cogo di? Nin sara silamɛw bolo. Silamɛw y'a su ye, a sara silamɛw bolo. Silamɛw y'a su ko, silamɛw y'a su seli, silamɛw y'a su don, silamɛw y'a kaburu labɛn, silamɛw bɛ ka n'a ziyara. Wallahi. Ni i m'i kunna ja, i bɛ sa i tɛ sa silamɛ bolo, silamɛ t'i su ye, silamɛ t'i su ko, silamɛ tɛ seli su kan, wa ziyara tɛ k'i la. Wa i sara fana. Ala kana an ta kɛ ten koyi. Amin. Don dɔ an bɛ laban ye nin ɲɔgɔn na. Wallahi. Ninnu mago b'an ka dugawu de la. N'an ye kini dun k'an fa, an ka miiri jigin an bangebaaw la. N'an ye kini dun k'an fa, an ka miiri jigin an karamɔgɔw la. Wallahi. Nin kɛnɛ ka yan, a ka garibukɛ miiri jiginra a yɛrɛ ba la. Wallahi. N'o ye Bahawa Sidibe ye. A dalen bɛ bɔgɔmugu la Sirakɔrɔ jɛda la komi ko ma kɛ. Wallahi. Musokɔrɔba min ye ne sigi, ka n fakɛ sigi, n fakɛ ma sa a balolen bɛ yen. A ko Badaramani. Ne kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la jiginni na. Wallahi. Den min bɛ ne solo la, den ye muso de ye. Ni den n'a bangena tile 3 ne bɛ sa. Nka yanni n ka taa min ɲininka n'a y'a sɔrɔ furu kɔnɔ, ni ne Awa delila ka fɛn dɔ k'i la min ma ɲa, walima n'i ko ne ka nin kɛ ne m'a kɛ, n b'i fɛ i k'i miiri tile 3 i ka hakili jagabɔ kɛ. N'o kɛ n kɛra i b'o fɔ n ye tile 3. Ne fa ma sa a bɛ yan, a ko tile 3 miiri ko tɛ. Ko Awa k'o ma kɛ. Ne ba ko n fa ma ko sabali koyi, ko furu kuntala ka jan. Wallahi. E k'i miiri dɔɔni dɛ, san caman kɛra furu la dɛ. Ni tɔgɔw y'i sɔrɔ, n'i ko n k'a kɛ ni n banna, i t'i miiri a kelen na fɔlɔ. Ne fa ko miiri t'a la k'o ma kɛ. Ne ba ko ne ma ko a bɛ fɛ k'a yira ne la ko garandi ka ɲi, ko bɔgɔ tɛ bɔda la, fo ni n yɛrɛ ye bɔgɔ min don i sira la. Allahu akbar. An ka mɔgɔw ko ko n'o den kɛra wajulikɛla ye ko kabako t'a la. Wallahi. An bɛ taa ɲɛfɛ. Sangare. An karamɔgɔ bɛnkɛ ɲini Yakuba Tarawele Sufi Kamalen. Naam. Ansaru Disiba. Wallahi. Duyila. Masi Madu denkɛ. Wallahi. Yakuba Tarawele. Ale kun ye kadiriya cɛba ye. Wallahi. Duyila Ansaru sinsinna n'a a nguloma. Naam. O kun don. A fatura an ko Ansaru an ko de n k'an b'a kɛ cogo di. Wallahi. Nin kɛnɛ in ka yan. An ka Ansaru cɛba dɔ Seri Jire. Wallahi. Duyila an b'a wele ko maninkɛlɛnin. Sangare. Jagokɛla kun don. Wallahi. A ye nafolo in kɛ ka Ansaru dɛmɛ Duyila. A sara an ko an b'a kɛ cogo di. Wallahi. A kɛcogo tɛ tiɲɛ o. Ni tiɲɛ. Nin kɛnɛ in ka yan an miiri bɛ jigin. Naam. An karamɔgɔ ni n balimakɛ ni n kɔrɔkɛ la Alasani Fɔnba. Duyila Alasani Fɔnba section président fɔlɔ fɔlɔ. Wallahi. An bɛɛ ye kini dun cɛ min ka so Ala kama k'an kɔ don fu la. Wallahi. O sara silamɛw ye. Sangare. Nin m'an miiri jigin. Naam. An ka belebeleba la Binefu. Wallahi. Dɔgɔtɔrɔ Binefu. Sangare. Binefu Fofana. Wallahi. San o san a bɛ taa mawuludu kɛ Duyila de. Daba ma ka wele o sɔrɔ. Nin m'an miiri jigin ne yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn na an jɛ ɲɔgɔn na an teri la. Buna Ɲanka. Wallahi. Kabako don. Wallahi. Buna fatula ne ye wajuli fila kɛ. Naam. Jakite wajuli dɔ bɛ yen makari b'a kɔnɔ kosɛbɛ. Buna y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ Ansaru sɛbɛ-sɛbɛw kɔ. Wallahi. Buna ma jate maa si fɛ. Ni tiɲɛ. Buna salen bɛɛ ko Buna. Wallahi. Nin ne tigɛ mɔgɔ la dɛ. Sangare. Ale filɛ maɲumako la nin dugukolo in kan Ala ka diinɛ ɲɛfɔli la. N'i y'a sɛbɛnlen ne tɔgɔ kan don o don bi ko Eripu i bɛ ne ka kasɛti ye fan bɛɛ. Wallahi. Zikiridalaw bɛ fan bɛɛ kɛ fasa ye. Sangare. Ɲamakalaw bɛ fan bɛɛ kɛ fasa ye. I bɛ sitati bɛɛ bɛ kɛ ne ye. Naam. Mɛ kuma min ne ko a ye jɛnɛya dabila. O waati ne tora gɛlɛya la n kelen. Wallahi. Mɛ n'i sara dɔrɔn u bi fo komi u peresilen kɔnɔ i saya la bilahi. Sangare. Ni tiɲɛ. U t'i bonya u t'i dɔn u t'i sɔn u tɛ fɛn k'i ye. Wallahi. F'i ka sa. U t'a f'i ka ɲi fana f'i ka sa. Wallahi. Ala ye aw minnu kunna ja n'aw y'a dɔn ko maaba b'a bolo a balolen a yɛrɛ balolen. Naam. Ne bɛ Ala fo. Wallahi. Nin m'an miiri jɛ an karamɔgɔ la. N'o ye Muhamadu Madani Hayidara ye Fanjini. Hayidara. Ɔn kɛ don dɔ la ne ni morijugu dɔ karila ɲɔgɔn na o mɛnna. Sangare. Morijugu dɔ a bɛ baara kɛ jinɛ kafiriw la kosɛbɛ. N'ale ko k'a b'i faga a bɛ miniti de d'i ma. Allahu akbar. I b'i labɛn. Fɛɛrɛ foyi t'a la. Sangare. Morijugu in n'i taara fɛ yen ni a ko k'a bɛ i ka bana jateminɛ. Naam. A b'a f'i ye k'a y'a jateminɛ ko ani jinɛw kumana. Ko mɔgɔ min y'i bana a tɔgɔ ye karisa. Allahu akbar. A b'a ka dugu la a jamu ye karisa. Wallahi. I tɛ se k'a sɔsɔ fana ko tiɲɛ don. A bɛ sɔrɔ k'a f'i ye ko k'a faga k'i kɛnɛya. Sangare. N'i ko ɔhɔ a bɛ don so kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ i bɛ cɛ kulekan mɛn. A b'a fɔ k'i ka mɔgɔw wele k'a bɛ fasa k'a sara sisan. I bɛ wele kɛ sisan fo k'a fatura. Allahu. E yɛrɛ de b'i ka mɔgɔ kulekan mɛn a kun ci k'a bɔ o kɔnɔ. Sangare. O mori kafiri ne n'o sera ɲɔgɔn ma koni dɔ la. Wallahi. Koni wɛrɛ tɛ dɛ. Naam. An balima dɔ de taara fɛ yen furakɛli la. O nana o fɔ ne ye k'a taara fɛ yen ne ko n k'i kuma ka taa yen. Allahu akbar. N ko cɛ tɛ maa ɲɛnama ye. N ko mɛ ne b'o fɛ yen bi kana t'o fɔ a ye dɛ. Naam. N ko mɛ maa sɛbɛ tɛ dɛ. N ko wa n ko mɔgɔ don hali n'i bɛ k'a kɔrɔfɔ n ko jinɛ ninnu bɛ t'o fɔ a ye. Wallahi. N ko mɛ ni ne y'a kɔrɔfɔ ni jinɛ o jinɛ taar'o fɔ ne b'o kafiri tigɛ. Sangare. Ne y'o fɔ cɛ yɛrɛ ɲɛna. Ni jinɛ o jinɛ taara fɔ ne ka cɛ kɔrɔfɔ n ko ne b'o jinɛ kafiri tigɛ. Wallahi. Mɛ n k'e yɛrɛ kana taa fɔ dɛ. Naam. N ko mɛ deja i taara ka ban. Layidu min na cɛ aw bɔ a sira fɛ mɛ kana kojugu kɛ. Wallahi. N'a ma se k'i furakɛ na n b'i furakɛ. Sangare. Bon pour que ne y'o kuma min fɔ sisan cɛ ye kɔnɔjɛlenya kama. Naam. Cɛ de pour que cɛ ka se ka maja morikɛ ye. Cɛ taara fɔ morikɛ ye k'i bɛ karamɔgɔ ale dɔn. Morikɛ ko n b'a dɔn. Ko karamɔgɔ ko k'i tɛ foyi dɔn k'i tɛ se foyi la k'i tɛ maa ye. Allahu K'i tɛ silamɛ k'i t'a la ko jinɛ kafiri b'i bolo. Sangare. Bon morikɛ de sinna k'a fɔ ten ko payi ko cɛ in ka bana yɛrɛ kɛnɛya man di fo k'a bila mɔgɔ dɔ la. K'a bɛ cɛ ka bana bɔ cɛ la sisan ko k'a bila ne la sisan sisan sisan. Jakite an karamɔgɔ nin ye dɔnni kuma fɔtɔ ɲɛna. Wallahi. O yɔrɔ bɛɛ morijugu in ye cɛ ka bana ta ka bɔ cɛ la. Naam. K'a minɛ a bolo la ka banakuru minɛ a bolo la. K'a tɛgɛ ɲɛsin ne ka dugu fa ne ka yɔrɔ fa ma. Wallahi. Ka bana in fili ka na. Sangare. E bɛ bana in dɔn wa? Bana in kun ye bana dɔ tun bɛ cɛ in na. Naam. Ɲɛnakili tɛ sɔn bɔli ma. Wallahi. N'a bɛ ɲɛnakili bɔ a da bɛ waga da bɛɛ bɛ kan. Wallahi. Cogoya si t'a bolo. Sangare. Maintenant cɛ ye bana fara ɲɔgɔn kan ka gabakuru ye ka bana fili ka bɔ a ka quartier la. Wallahi. O don ne fana kun dalen bɛ ci la karamɔgɔ fɛ yen. Sangare. Ne ni karamɔgɔ ka sotigi dɔw tun bɛ jago dɔ la. Ne ye fani dɔw minɛ, karamɔgɔ ka fani dɔw minɛ. Olu fani dɔw k'u bila ka taa section dɔ la. Wallahi. Ne taara moto wari sara. Sangare. Ne segintɔ moto la. Wala wala. Moto embrayage bɛ ne bolo. Point bɛ ne bolo. Ne de nana halo. Sangare. K'a kɛ ko n bɛna sunɔgɔ moto sanfɛ. Wallahi. Circulation ni ɲagaminen don, moto min don, fa dɔ tɛ se ka bila. Wallahi. O yɔrɔnin na sisan. Bon ne haloli la sisan. Wala ne ma se ka n bolo biri n da la. Wallahi. Ne ɲɛ yɛrɛ de ye bana natɔ ye ka na don kɔnɔ. Sangare. Wala wala. Jakite bana don ne disi la. A kɛra baale ye. Ne hakili ma bɔ o la fiyewu. Ne nana so, ne ko n ka muso ma n ko bon n ko morikɛ ye ne baara koyi. Ne ye cɛ ka bana bila n na. Wallahi. N ko bon n ko ne bɛ fɛ sisan. N ka cɛ wele. An ye cɛ wele téléphone na, cɛ ko k'ale kɛnɛyara. Sangare. Foyi tɛ cɛ kumakan na. Wallahi. Mais fɛn bɛ ne la yan sisan. An karamɔgɔ ne ye n ka kɛta bɛɛ kɛ. Wallahi. O don ne ma se. Allahu akbar. Mais ne kɔni y'a dɔn morikɛ don, mais ne ma se. Ayi. Ne sinna ka moto ta. Ka taa Hayidara fɛ yen. Wallahi. Ne bɛ ka don. Karamɔgɔ bɛ ka bɔ mobili la. Wallahi. Ne ni min don, o ko nin tɛ karamɔgɔ ye, n ko karamɔgɔ to yen. Sangare. N ko karamɔgɔ ko tɛ ne ta ye. Ni n sera yan dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ. Ne bɛ ka yɛlɛ étage sanfɛ, ne ni fa bɛnna la ka hinɛ la, a bɛ ka yɛlɛ. Ne n ko karamɔgɔ i jɔ dɛ. N ko dɔ de ye ne dabali sisan dɛ. Wallahi. N b'a tigi dɔn. Sangare. N tɛna n ta sara la quoi. Ayi. N ka mago bɛ ka n kɛnɛya sisan. Fa ko ne ma ko k'a to ni baba nana, n ko baba to yen. Ne ye baba bɔ to yen. Sangare. N bɛ fɛ i k'i tɛgɛ da n kan la dɔrɔn. Ni kuranɛ cɛ, certificat y'a bolo da ne kan na. O kɛra bannen de ye. Allah. من الفرد من الجبار من القهار واحد الله لا إله إلا الله. Sangare. Mais cɛ y'a bolo da ne kan la, certificat y'a bolo da ne kan, ne kɛnɛyara. Ne nana so, ne ye cɛ wele. O yɔrɔ bɛɛ cɛ ko ale ka bana sɛgɛrɛ a ma. Sangare. Tile 3 o kɔfɛ cɛ yɛrɛ fatura. Wallahi. N tilala ka mobili ta ka taa cɛ janaja la. O wajuli k'a janaja kɛ yɔrɔ la. Wallahi. N ma nin fɔ dafɛ si ɲɛna. Wa hali n'i y'a fɔ yan, n ti a tigi tɔgɔ fɔ pour que mɔgɔw kana dɔn. N b'a fɔ dɔrɔn wajuli k'a yira aw la ko belebele dɔw de tɛmɛna ka kɔn bi ɲɛ. Bon olu belebele ninnu bɛ an miiri jigin. Ayiwa ni su ninnu m'an miiri jigin o belebele ninnu. Wallahi. O tuma Jakite an yɛrɛ k'an jogo ɲa. Sangare. An ka kɛ ladiri ye. An ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Wallahi. Adamaden bɛ juger lahara. I ye baara min kɛ ani i bɛ min dɔn. Côte d'Ivoire dugu dɔ bɛ yen, n nana yen. Muso dɔ nana fɔ ne ye ko karamɔgɔ. Ko olu n'u bamusow bɛ taa kungo kɔnɔ npogotigiw. Wallahi. I bɛ doni dalen ye bawule musokɔrɔba kun. Npogotigi falen b'a kɔfɛ sunduya taama la. Wallahi. A tɛ doni minɛ. Sangare. Téléphone bɛ b'a tulo la. Wallahi. Tafe dɔ siri bɛ ka musɔrɔ siri tafe kan. K'a da n'o ye. Muso. Wallahi. A ba ni doni bɛ ɲɔgɔn na, a tɛ doni minɛ. Ayi. Bawule npogotigi dɔ ko karamɔgɔ. Ko ne ko ko anw t'an baw ka doni minɛ, k'anw ye dangadenw ye de yan. Sangare. Wala wala. Ko walima k'an kan k'a minɛ de yan. Ne ko n k'a kan k'a minɛ. Ko mais ko olu ba fana m'u baw ta minɛ. Wallahi. Allahu akbar. Olu baw m'u baw ta minɛ. N ko wala pour que ka fɛn in jɔ sisan, aw b'aw baw ta minɛ. Sangare. N'o tɛ a bɛ kɛ continuité de ye. Wallahi. Pour que ka fɛn in jɔ, aw b'aw ba ta minɛ. Anw nana Bawulendugu dɔ la, an ye wajuli kɛ kalo 2. Ne bɛ ka mɔgɔw kalan ko fɛn dɔ bɛ yen ko kira Muhamadu, mɔgɔ dɔ bɛ yen a tɔgɔ kira Muhamadu ma dɔn. Bawulendugu in dɛ. Kalo 2. Olu b'anw wele o don de ko kibaru mɔgɔw, n'an ko Alahu akibaru ko kibaru mɔgɔw. Lahara u bɛ ɲininka bayako kuma la. Ayi. I bɛ ɲininka de i yɛrɛ ye min dɔn de la sisan. Wallahi. I y'o kɛ cogo di? Mais o de la tiɲɛ nana o kɔfɛ a ma n'aw banna tiɲɛ na o de ye kunangoya ye. Karamɔgɔ Hayidara nana o de ye tiɲɛ ye. Wallahi. Zamizami y'o ko don. K'i ni Madani. Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara. Kɛnɛ in ka ɲi, an b'a barika da ka waleɲuman dɔn. Ale kosɔn Ala ka hinɛ kaburudo silamɛ su bɛɛ la. A n'an yɛrɛ taw. Karamɔgɔ Hayidara kosɔn Ala ka hɛrɛ k'an yɛrɛ ye. Ala kana an dɛsɛ. Karamɔgɔ Hayidara kosɔn an sen donni dugu in na, Ala k'o kɛ tɔɔrɔ wulili ye. Ala k'o kɛ juguw binni ye. Ala k'o kɛ dugu dayɛlɛli ye. Ala k'o kɛ gɛrɛsɛ sabatili ye. Ala kɛra bonya kama. Sɔlala rasulu. Salim. A bɛ ŋɛnɛ siri ikilasi siɲɛ 3. An b'o kɛ cɛkɔrɔba ye. Ani silamɛ su bɛɛ. Bismillahirrahmanirrahim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين. يا رب ala ka hinɛ s'an ma. A bɛɛ ka dugawu kɛ ala ka yafa ma, ala ka yafa ma, ala k'a dayɔrɔ nɛma, ala kira kama, sirifuw kama, sallallahu alaihi wa alihi. A kɛra n ma. Pewu. Mais e ta bɛ sɔrɔ. Batterie de banna quoi. Batterie banna. Sɔrɔ dɛ. Mori jugu a ko sira ko f'a ka ne fa de. La ilaha illallah, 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 la illallah, la ilaha illallah. Abu wele n'u sera hali ni tɛ ni muso bɛ yen u b'a lajɛ. Ni cogo min na an b'o ɲɛɲini ne tɛ ne bɛ fara ma fɔ sini ne tɛ sɔrɔ don. Bon, carrément on est tile saba yɛrɛ ko banako yɛrɛ de banako wa. Kɛmɛ ko la a tɛ se ka bila ko fo ne ka na dɛ. Ayi sinon ne bɛna tile saba tile naani. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la